Donc fulu fana ko segu fanga se orange no fanga ngo sera orange yoro la kasi ma ak teke kele o orange ala ya go doba go fena anti doba la problème talame ele ma malite la me ele ma télécell la kele to la donc obligatoirement ko mese gimo donc bi orange de kay siga fo ito la orange de kay non ama yinu fe fana wala mo ga kele ta ganye suluma mo ga kele ta ganye ko siga ke ganye ko siga ke ganya ka siga apla son no kala kasi me exemple di masan e orange e offre ro que ça bon et amna offre weekend que ça weekend na que me fla ouais que me ça va ibo di anma weekend baby connecté ni titala o eso no wa o te so no okay voilà o kada on yere la voilà donc ni baby quoi donc ni be fenye sigi ka fo ni fon na mais est-ce que mo ga dimin ku yere te o be ka fen no ke jamana wore o tuko ka on fait est-ce que mo ga dimin ku ndo fana to oui mo ga dimin ku o chama bi offre chama bi na fa Guinée nyemu fi ça offre weekend be offre kacha nous me son no ga ke ko yu ba bara o konna la donc nous sera ko luke ku ka offre nous nyefo ko sebe parce que ne be orange ga offre nous chama nge ba fo docteur ga ordonnance nous ne quoi avec des ma eta femme nous était quoi il m'a fait il calane no mais en réalité it's a ta sinon ni donu wa maxiti konna la kasim no iba yedi sans fo duguma abi fait un tonton nimbi maxiti ngaine an won ma nga telephone china sala ire do ira ne na kunu ne kun do don ere ko don bon don ja jibi se ga sara nai non depuis maxiti nana ne matanjo arana jila ne matanjo arana kurana mali chini marakaw be arana qur'ani jiwlaw parce que tanya non ne la kunda yo kunu le fala yele ayira ne ne kunda yo voilà parce que ta journée passée ouais am dan sigida ta ci sara ni ma ji sara na nga fentike parce que maxi la dre ba sara don voilà la ba yiri ni kalo jurubi la be kalo aba ba yiri la ba facture ni ci mana kadi ba imprimer nous na dre ba yiru la bana ni mo date kuma la ni personne no ya ubi ngwa mais en réalité ali bi ama famia donc ka do fara wora kan kuna fundila u ka gera ula ko sebe alibi pour ka ko se ku deme ko fe nunu nyefo mo ye quoi parce que publicité nunu ko nunu manoko de manoko akolo lontante anye sanga biduru binani ni duru soro o ye ballon d'an fangele alna sur Espagne sabanu fuka bi nega mo ni so jale no ko so lu tama Espagne supporter madi ere bolo bi mali sifina kaw u ka kele ka nga dandro ko orange ka volume yela ka volume jiwa ani fana est-ce que amanga wuli kan jo kan chesri bi fana mi ye bololo re sra fe ka nyogon kalan ka nyogon deme ka nyogon blasra ka kalanso sigi mi ba to anga demsana ka chama mi se ka ibolo da ro so ka se ka nafa so bololo sra fe wa non tiens Kasim Kasim niko ibe kuma horo la ibe na fo fanga kalanse era niveau là parce que ne de la kuma do fo il faut instaurer un module d'éducation aux médias depuis les écoles primaires. Parce que Internet est fait, bololo sira est fait, les réseaux sociaux fait, Burundi dafla donc quoi. Avec dépend et reba utiliser tout ça mona. Parce que faire mon do ma do anga jamana kono dafe ou do na fenêtre de fait. En balla ka TikTok yedo. Donc la na TikTok là. Donc hamanga kete. En réalité TikTok nga na expliquer un follow kalo dama application d'obi ni avait utilisé tantôt dit pour marquer donc en bas là donne à télécharger on voit que les gens font tellement de dérives là-dessus parce que tu as don malaya ou bala donc jamana nyemo ko ama inu fe woro la et ko filima njugunte se ke wori ka jugu anga sigi ko fe kana alibi ka se ka fe nunu kala dem sen ka o ka dem sen ka o ka anga kala la mo goroba o ka anga kala la hali kuna funi dila o munu be fon na se bela jeleni kanga kala bololo nunu utiliser la ni dum bololo iko internet parce que aller des clés pour que ka se ka do bololo nunu konna la donc amori ini anga nyamo fe ko sabe e ka kuma kunche kuma e jume bon kasi mais il faut ka jani fleli ke ba la mel kala bela jelen faut vraiment et ka malion bela jelen faut ambi combat mina ya foti ko na me youtube na volume ka dogo amandoko ala ka ke here ka kunche here la et pour que malien bela jeli ngasega la fia soro orange maritel télécell ala ka do faro fana ka soro kan kasega malien ta fana quoi merci beaucoup iketa ambe foki wala mando kana shina babu kana anyela mayambolo fala keta abla bololo safa bela jeli misaka tugumna shina ta mobila nala sura masini so man naga kanya kononto awni ne ani fala ni ana jarabna nyon soro kibara kun folo la naga kaytan segi mi keba jalo ni vamara berti
olu bɛna kunnafoni dama nɛgɛ kaɲɛ 21 a bɛna ni Falaye Keyita anw sɔrɔ min ye kunnafoni telimanw kɛnɛ kan ala ka su hɛrɛ cɛ ala ka fajiri jira an bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛɛ ni ala sɔnna a ma. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles.